amunu bika Joliba TV News ale lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan amunu fana bika lamɛ radio Joliba sanfɛ min ye Bamako yan nɔ Segukaw fɛ yen nɔ ka daminɛ min ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka taa fo jamana kɔrɔyanfan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn amunu bika lamɛ ani amunu bika filɛ nin waati in na an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ka jira k'a fɔ ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati de sele filɛ nin ye jamana gafe minnu bɛ n'a bɛ sɛbɛn ala ye diɲɛ don o don da ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se a laban ma a kun de jamanadenw bɛ se ka jamana kibaruya sɔrɔ cogo min na ayiwa an yɛrɛ y'a kanu ka ye kɛnɛ ka sɔrɔ ka jɛmukan sigi n'an k'a ma kunnafoni gafew jamana gafe ninnu kɔnɔ kuma an b'a bayɛlɛma bamanankan na walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na nin an sigilen kɛnɛ ka foli ani tanuni an b'o di bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ yen na aw danse gafew bi yan jamanaw min ye lesɔrɔ ye ale bi yan nɔ ka taa se l'indépendant ma les échos bi yan nɔ le sphinx ale bi yan nɔ fo ka taa se le challenger jamanaw ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ an bɛna lajɛ k'an da don ninnu kɔnɔ kumaw la o la min ye lesɔrɔ ye ale ka bakurunbaw la a y'a yira k'a fɔ kalo min jɔlen filɛ nin ye ni o ye octobre kalo ye jamanaw ladala Mali kɔnɔna la yan nɔ ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo de ye Mali kɔnɔna la yan min ye jamanakuntigi ye ayiwa dɛmɛ bi fɔlɔ ale de la k'a y'a dusukun lakuma jamanakuntigi colonel Asimi Goïta k'a ye balo ani furaw jamanaw a y'o caman bila ka taa Gawo mara kɔnɔna la a yɛrɛ ka ladilikɛlan kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel Badialo Touré ale taara o ko kɛnɛ ka yen nɔ min bɔr'o la an bɛna o lakale aw ye sisan nɔ jamanaw lakanabaliya ko siratigɛ la ko Fana ani Joyila ni ɲɔgɔn cɛ ko bandiw binna maa dɔw ka yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati a kɛra min bɛ tali kɛ dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la a jirala k'a fɔ maa kelen o ni tora la maa kelen wɛrɛ o joginna o ye lakanabaliya lahalaw ye jamanaw halisa o lakanabaliya ko kelen hokumu kɔnɔna la l'indépendant fana y'i da don a la bi a y'a yira k'a fɔ ko l'américain jamana wulilen don maa 5 nɔfɛ minnu bɛ yen ni olu ye bamanci belebelew de ye minnu bɛ yen ni ayiwa olu bɛ État islamique au Grand Sahara kɔnɔna la jamanaw ni maa 5 ko ni maaw ma sera ka kibaruya di l'américain jamana sariya tigilamaw ma jamanaw ko miliyari 3 ani murumuru 4 jamanaw ko labilalen don o tigilamaw ye an bɛna an da don a kunnafoni la sisan min b'a kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ les échos welewele bi yan jamanaw écho y'a yira k'a fɔ octobre kalo ale tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn ye sabu bana min bɛ yen n'a bɛ musolakaw sɛgɛn jamanaw u k'a ma ko cancer o ye bon de ye sin bon jamanaw ko cancer de sein ale fana kɛlɛli kaloba de bɛ kɛ nin kalo in kɔnɔna la n'o ye octobre kalo ye jamanaw min ɲininen don maaw fɛ o de ye u ka taa u yɛrɛ lajɛ ayiwa o kunnafoni de bɛ écho kɔnɔna la bi an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ le sphinx fana bɛ yan nɔ jamanaw sphinx y'a yira k'a fɔ nin ye dabalibanko ye dɛ dabalibanko yɔrɔ sphinx yɛrɛ ka kunnafoni furadama dabalibankow de don a yirala k'a fɔ nin baarakɛla dɔ ye baarakɛla min bɛ yen n'a a tununa jamanaw a tununa tunucogo ma dɔn a la baarakɛla min don k'a bɛ ayiwa groupe Sira Mali a bɛ baara kɛ yen nɔ de a jirala k'a fɔ nin cɛ in ayiwa a yɛrɛ denbayatigi don den 2 b'a bolo jamanaw ko a kɔni nana baarayɔrɔ la sɔgɔmada fɛ o kɛra a tununnen ye hali sisan maa ma kɛ a taayɔrɔ dɔn les sphinx a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen cakɛda min fana bɛ yen n'u k'a ma ko Sada CSA Sada CSA o baarakɛlaw caman de bɛ yen minnu bɛ k'u ka hakɛ ɲini bi u ka sara jamanaw k'a bɛ kalo caman de bɔ bi mun sara bɛ nin cakɛda in na k'a ma complexe industriel Sadasi ayiwa baarakɛlaw ko k'olu bɛ ka min ɲini bi a bɛ se miliyɔn 35 ma a bɛɛ y'u ka saraw ye minnu ma se ka sara fo ka se nin waati ninnu ma min ye le challenger ye ale y'i da don o kunnafoni la bi sɔgɔmada in na an bɛna o lakale aw ye min bɛ tali kɛ fasidi sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor faso ka fasidi sɛbɛn don jamanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ kalo min filɛ nin ni o ye octobre kalo ye jamanaw Mali kɔnɔna la yan nɔ octobre kalo ale ye kalo ye min na a taara k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye o la sa k'a ma ko mois de la solidarité et de lutte contre l'exclusion jamanaw a jala k'a fɔ jamanakuntigi ale de kɛra maa fɔlɔ ye maa min bɛ yen n'a a ye dɛmɛ a y'a ganga gosi a jala k'a fɔ balo ani ayiwa furaw a y'o camanba de bila ka taa di gawokaw ma nin balo ninnu na a yɛrɛla k'a fɔ malo b'a la ka taa se tulubidɔw ma ani balo wɛrɛw la
a yalla k'a fɔ kalo min filɛ nin ni o ye mois de la solidarité limanaw hinɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ayiwa octobre kalo dabɔlen don o de kama an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o de la jamanakuntigi a ye a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw ci minnu bɛ n'olu y'a ladibaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asan Bajalo Ture ale ye ayiwa k'a daminɛ octobre kalo tile 4 tɛmɛnen ka taa bila tile 5 k'u tun bɛ Gawo dugu kɔnɔna la u taara ayiwa balo de di maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu si janfara kosɛbɛ maakɔrɔbaw ani dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyaso minnu bɛ yen n'o ye district sanitaire ye minnu bɛ Gawo Ansongo Burem ani Almustrat o kɔnɔna la yen nɔ a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ délégation ba in maa min bɛ n'o fana bɛ an ka baloko kunna n'o ye commissaire à la sécurité alimentaire ye ale yɛrɛ bɛ ministère jɔyɔrɔ la bi Redouane Ag Mohamed Ali ale fana tun bɛ taama in na fo ka taa se min bɛ tali fana kɛ jamanakuntigi ka chef de cabinet ni o ye Omar Traoré ale fana tun bɛ taamakɛla ninnu na a jara k'a fɔ ni balo minnu n'a dira a dira OPAM de la n'o ye Mali ka balo lasago yɔrɔw la lasago yɔrɔ minnu filɛ n'u kama office des produits agricoles du Mali a sen fɛ min bɛ tali kɛ muso dɔ ni u kama ko Tisi Wal Sise ale de kɛra maa fɔlɔ ye min ye balo sɔrɔ a tɛgɛ la limanaw a ye foliba de ta ka ɲɛsin jamanakuntigi colonel Asimi Goita ani maa minnu taara balo in di a nɔ na aya colonel Asan Bajalo Ture ana nɔfɛ jamaw limanaw maa minnu bɛ ni olu ye dɛmɛ sɔrɔ u ka kuma lasela Ibrahim Sanogo ayiwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la octobre kalo aya fɛn dɔ min ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jamana kɔnɔ dɛ ko nka n'o tɛ an ka jamana kuma bɛɛ a kan ka kɛ octobre kalo de ye o de ye k'a fɔ kuma bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la nka limanaw o ma bali dɛ ka foli di ayiwa colonel Asimi Goita ma o min bɛ yen n'a kɛmɛ k'a ka sara limanaw k'o tila 3 ye bi tila 2 k'o di ko k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o tila fɔlɔ yɛrɛ yɔrɔ jibondenw ni ayiwa fɛn wɛrɛw bɛ yen o bɛ ka di jamanadenw ma an bɛ waati min na ko sisan ayiwa jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale filɛ nin ye ka paraɲɛba belebeleba de ta nin ko in na sabu maa minnu bɛ yen ni olu y'u ka seereyaw di olu y'a yira k'a fɔ ayiwa commune minnu bɛ Gawo mara kɔnɔna la i n'a fɔ Isaka Aga Uye ale ye foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna baara jamanaw a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw yɛrɛ ka u da jamanakuntigi la a bɛ kɛ sababu ye ka hinɛ o don jamanadenw ani jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ sabu maa ma a b'i dɛmɛ jamanaw balo ni fɛn wɛrɛw la o kɔni i t'o sara sɔrɔ dɛ jamanakuntigi filɛ nin ka nin dɛmɛ min kɛ nin octobre kalo daminɛ in na u ka kuma lasela Ibrahima Sanogo a y'a yira k'a fɔ nin ŋɔniba de bɔlen olu sen na sabu n'i ye Gawo mara yɛrɛ ta k'a lajɛ bi jamanaw fɛn min bɛ yen bi o de ye baloko gɛlɛya ye balo min filɛ nin ye limanaw a jala k'a fɔ maa kelen o maa kelen n'o ye balo dɛmɛ ninnu sɔrɔ ko malo bɔrɛ 1 kilo 100 o b'a la ka taa se tulu bidon litiri 20 o b'a la ka taa se fana sugaro kilo 50 o b'a la ani pâte alimentaire o carton 1 fo ka taa se basi carton 1 o fana bɛ a ko la fo ka taa se denmisɛnninw ka kalankɛminɛnw limanaw o fana dira maakɔrɔba ninnu ma u k'a di u mɔdenw walima u denw ma jamanakuntigi ka dɛmɛ don limanaw ka ɲɛsin jamanadenw ma u k'a ma ko mois de la solidarité ale hukumu kɔnɔna don halisa ale lesɔrɔ kelen ka kunnafoni la limanaw a jala k'a fɔ Joyila ni Fana cɛ ko banmanci dɔw taara bin maa dɔw kan a kɛra sababu ye maa kelen ni tora la maa kelen wɛrɛ o joginna kunnafoni b'a yira cogo min na waleya in yɛrɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen a sɔgɔmada joona de fɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 waatiw la a jala k'a fɔ nin ye marifatigi dɔw de ye minnu ma lakodɔn k'u taara bin dɔgɔjɔlaw de kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa dɔgɔjɔ u bɔtɔ ayiwa Fana walima u bɔtɔ Joyila o ni sira 2 ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Kalifabugu duguncinin dɔ don ani Fana yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna o y'a sɔrɔ u bɛ Fana ka ban limanaw a jala k'a fɔ dɔgɔjɔla ninnu caman de mɔgɔ bandi ninnu binnaw kan ka u ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la min bɛ tali kɛ maa kelen min bɛ yen n'ale ye kɔlɔlɔ sɔrɔ limanaw k'o ye chauffeur kɛ yɛrɛ de ye n'u kama ko Numukɛ Traoré a na kɛ maa min don ale nana waati min na ale bɔra ko in kalama a na kɛ ale ja wulila a ja wulilen kɔ banmanci ninnu fana ye u ta kɛ marifa ci ye ale la
marfa bali ale soro limana o kera ale ni tole ala anake tama kela nundo fana no dogo jola nundo ye o fana nana bokku kalama wati mina o fana jawulla anake o bolito marfa bali fana yo soro o fana jokina min be talike anga finitigi minnu be n'olu be fana no e fana janameri olu koni kunafonila olu willa ka taa yɔrɔ kofɔlen na ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ walasa maa minnu ni wale jugu in kɛ u bɛ se ka ta u tɛgɛ ma cogo min na Daniel Fomba an ma joyila ale ni kunnafoni di an y'a sɔrɔ lesor ale kɔnɔna la bi o mana bɔ yen min ye l'indépendant ye an bɛ don a kɔnɔ a kuma na jamanaw l'indépendant y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni janba tɛ ko l'américain jamana de ye welewele dakan bila ka ganga gosi ka yira k'a fɔ olu mago bɛ bamancima maa 5 de la minnu bɛ yen ni olu ye tiɲɛnikɛlaw yɛrɛ ye jamana a jala k'a fɔ ni maa 5 in u mago b'u kunkolo la maa 5 in u bɛɛ lajɛlen bɛ état islamique au Grand Sahara de kɔnɔna la a jala k'a fɔ l'américain jamana ka sariya so u mago bɛ nin maa kofɔlen na wa u ye ganga yɛrɛ bila ko ka ni maa o maa bɛ yen k'u ye kibaruya sɔrɔ u kan ayiwa k'i ka kibaruya di ninnu ye walejugu jumɛn kɛ jamanaw ni l'américain jamana wulilen bɛ u nɔfɛ a yɛlɛla k'a fɔ san 2017 Niger ani Mali cɛ dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Tongo a yɔrɔ kofɔlen na a yɛlɛla k'a fɔ ni maa damadɔ ayiwa yɔrɔ maa 8 de kun don waati min na u ye bamanciya wale in kɛ maa 8 ninnu na a nana ye k'a fɔ maa 3 o kɔni o bɔnɛna u ni na ka ban a tɔ tora maa 5 in de ye o de la l'américain jamana ko ale mago bɛ ni maa 5 in na maa o maa bɛ yen k'e sera ka kunnafoni sɔrɔ k'a di l'américain jamana ka sariya sow ma e na kɛ bana ye sabu min ye sefa wari miliyari 3 ani murumuru 4 ayiwa k'o labilalen don o tigilama ye a jarala k'a fɔ an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ninnu ka ɲini sababu la ayiwa maaw kun don a kun bɛ maa 8 ɲɔgɔnna de la maa ninnu na min ye Mohamed Aga Al-Muner n'u k'a ma ko Tinka ale ye lieutenant ye EIGS kɔnɔna la fo ka taa se Pula Gorje n'u k'a ma ko Abu Anas ale fana ye lieutenant ye min ye u ka kɛlɛcɛ belebeleba ye ayiwa état islamique au Grand Sahara kɔnɔna la ka taa se u ka ɲɛmɔgɔba dɔ n'u k'a ma ko chef de groupe état islamique dans le Grand Sahara Adna Abu Walid Al-Sharawi ale yɛrɛ fara barikani maaw fɛ san 2021 utukalo tɛmɛnen na limana Endeliman ala ansango ale fanfɛlaw la a tɔ tora maa 5 min ye minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu sen yera Tongo ale wulikajɔ bamanciya wale min taara ka Tongo sɛgɛrɛ olu la ko Isa Bar n'u k'a ma ko Isa Bare ale fana ye lieutenant ye EIGS kɔnɔna la ka taa se Abu Uzeifa alias Igo ale fana ye commandant ye EIGS kɔnɔna la ka taa se Isa Jimaru ale fana EIGS maa ye limanaw ninnu ma damadɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sen yera ayiwa bamanciya wale min taara ka ɲɛsin Tongo ma octobre kalo tile 4 san 2017 Niger ale jamana kɔnɔna la a jala k'a fɔ ninnu ka bamanciya wale limanaw a kɛra sababu ye l'américain den maa 4 u ka kɛlɛcɛ maa 4 ka olu bɔnɛ u ni na min ye Niger jamanaden maa 5 fana ye n'u ka kɛlɛcɛw fana ye o maa 5 o fana bɔnɛna a ni na walejugu in senfɛ ko min bɛ tali kɛ o y'a sɔrɔ EIGS maa kofɔlen ninnu u yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ de kɛ u ka maa dɔw bɛ yen minnu tun bɛ bolo la ka se ka olu ɲini wulikajɔ sababu de la u taara ben ayiwa Tongo ale ye dugu in kan ka sɔrɔ ka l'américain den u ka kɛlɛcɛ maa 4 k'olu bɔnɛ u ni na ani Niger kɛlɛcɛ maa 5 l'américain jamana kɔni kɛn bɛ ka wele dakan bila ko ni maa o maa kɛra ni maa 5 in olu ye fɛn walima maa min bɛ hali kibaruya fitinin dɔn u la limanaw bɛ yɔrɔ min na k'i ka kibaruya di l'américain jamana ka sariya so ma ko miliyari 3 sefa la ani murumuru 4 o na di e ma kunnafoni tɛ nin ni maa min y'a mɛn o tɛ jamana kunnafoni filɛ nin l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen ECHO welewele an bɛ don a kɔnɔ a kuma na jamana ECHO y'a jira k'a fɔ ko octobre kalo yɔrɔ an bɔra ka ale kun jɔnjɔn fɔ sisan n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛ den kɛlɛli kalo ye ko nka octobre kalo ye kalo fana ye limanaw kalo min bɛ yen n'a dabɔlen don bana dɔ bɛ yen bana min bɛ yen n'a bɛ an balakaw sɛgɛn kosɛbɛ limanaw k'a ma ko cancer du sein nanzarakan na o ye sin bon de ye limanaw bana min bɛ yen n'a bɛ musolakaw sɛgɛn o sin na a jarala k'a fɔ octobre kalo ayiwa u yɛrɛ y'a tɔgɔ da u ye tɔgɔ wɛrɛ da la u k'a ma ko octobre rose limanaw octobre rose
o dabɔra de ko ka ayiwa kunnafoniya cari musolakaw olu fan fɛ k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ fo ka taa se a tile 31 limana o dabɔlen don ka musow ka kunnafoniya di u ma u ka se ka taa u yɛrɛ lajɛ kɛnɛyasow kɔnɔna la sabu a yɛrɛla k'a fɔ octobre rose min filɛ nin a dabɔlen tɛ dɔrɔn ka dunuba ni balaba ta ko bana min filɛ nin a ka kɛlɛ dɛ a dabɔlen don de sabu bana min filɛ a kɔlɔlɔ de ka bon kosɛbɛ limana a mana an balakaw minɛ a b'u sɛgɛn sabu dɔw yɛrɛ ta bɛ taa wolo saya yɛrɛ la yɔrɔ o bɛ ko min na limana i kan ka wuli ka o ko ɲɛɲini o de la min ye lamɛrikɛn jamana ye ale de ye nin kalo kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan kabi san 1985 fo kana bila an bɛ don min ko bi min ye cancer de sein ye maaw ka se ka bɔ a bana in kalama ka se ka kunnafoni di o de la Mali la yan nɔ a yɛrɛla k'a fɔ dɛmɛ jɛkulu caman de bɛ i n'a fɔ ONG Médecins Sans Frontières olu ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw tɛgɛ dun bɛ ɲɔgɔn ma a ko siratigɛ ninnu na kosɛbɛ walasa ayiwa bana in a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a jala k'a fɔ Mali la yan min y'a la kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ o de ye k'a fɔ an ka maaw tɛ taa sɛgɛsɛgɛli la jamanaw fana kɛra bana yɛrɛ ye la a juguyara waati min na dɛ maaw bɛ sɔrɔ ka wuli ka taa kɛnɛyasow la ko nin bɛ na o don ko bamananw ko ten ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye min ONG Organisation Mondiale de la Santé OMS ale ye jate laban minnu bɔ kɔsa in na a y'a yira k'a fɔ ko cancer bana n'o ye sin bon ye a bɛ maa min minɛ san o san a bɛ se maa 1,000,000 ani murumuru maa 38 de ma diɲɛ kɔnɔna la farafinna n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebiyanfan a yɛrɛla k'a fɔ bana in a ka ca ye kosɛbɛ yɔrɔ an ka jamana b'o kɔnɔna la Mali yɛrɛ ta n'i y'o jatew fana lajɛ jate kelen yɛrɛ ma se ka dɔn Mali ta la san laban ninnu na kɔsa in na Organisation Mondiale de la Santé n'o ye diɲɛ kurukara ka kɛnɛya ye kɛnɛyasoba ale y'a yira k'a fɔ ko san 2020 ale ye jate laban min bɔ o ye k'a fɔ maa 2,450 ayiwa cancer de sein n'o ye sin bon bana ye a bɛ olu la o kunnafoni ninnu n'i y'o walawala k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ bi ayiwa sin bon a bɛ maa minnu minɛ u ka saliya ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ka t'u yɛrɛ lajɛ an'u tɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye bana in a bɛ caya ayiwa maaw la o la sa octobre rose a kun ye min ye o de ye k'a fɔ musolakaw u ka wuli joona u kana saliya fiyewu u ka taa kɛnɛyaso fɛn fɛn b'u kɛrɛfɛlaw la ayiwa u ka t'u yɛrɛ lajɛ sabu bana in a b'i minɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama a tɛ fɛn k'i la fo ayiwa a juguyalen kɔ waati min na e bɛ sɔmi k'e bɛ taa lajɛli kɛ o b'a sɔrɔ a ye tiɲɛni kɛ ka ban a dɔ bɛ dɔ yɛrɛ la a tɛ se ka furakɛ bilen min ye ECHO ka kunnafoni ye a y'a yira k'a fɔ o de ye sababu la ayiwa octobre kalo la san o san a ka kan san kɔnɔna la siɲɛ kelen i ka taa ayiwa dɔgɔtɔrɔso la ka taa i yɛrɛ lajɛ ka taa lajɛ n'a sɔrɔ la cancer o tɛ i la o de bɛ kɛ sababu ye i bɛ kisi a tɔɔrɔ ma o de bɛ kɛ sababu ye hali bi maa wɛrɛw kunnafoni olu ka se ka kisi bana in ale tɔɔrɔ ma n'o tɛ fura kelen min b'a la jamanaw o de ye ka taa kɛnɛyaso la ka taa i yɛrɛ lajɛ kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ ECHO welewele ale kɔnɔna la n'o bɔra yen fasidi sɛbɛn le Sphinx an bɛ don ale kɔnɔ a kuma na jamanaw Sphinx y'a yira k'a fɔ nin ye dabaliban ye dɛ mani ye ayiwa i ma mɛn si la de jamanaw ko nin ye cɛ dɔ ye cɛ min na ale tununa jamanaw tunu cogo kɔni ma se ka dɔn ale la fiyewu a jarala k'a fɔ cakɛda dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko groupe Sira Mali o baarakɛla dɔ de don ko jamanaw kuma bɛɛ ka nin kibaruya mɛn a man ca dɛ ayiwa cɛ dɔ min na a si bɛ taa san 30 ni kɔ ɲɔgɔnna la ko ale kɔni tununen filɛ nin a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o groupe Sira Mali ye min ɲɛmɔgɔ ye bɛ Seydou Kulubali bolo jamanaw cɛ in yɛrɛ a tɔgɔ de ye ko Mamadu Kuyate a tununa juma septembre kalo tile 30 tɛmɛnen na ko hali an bɛ waati min na ko sisan Sphinx y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ kunnafoni sɛbɛn waati min na kibaruya kelen o ma dɔn ayiwa min ye Mamadu Kuyate la somɔgɔw yɛrɛ ka kunnafoni la o y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Kuyate ko a bɔra so Bako Jikɔrɔ ni Siremanda o y'u ka so fanfɛla ye septembre kalo tile 30 juma a tun bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la waati min na a ka tununi kibaruyaw bɛ di jamana o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 18 waatiw la Mamadu Kuyate a kɔni taara baarakɛyɔrɔ la ayiwa ko baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ kamera minnu bɛ yen n'o ye jatalaw ye olu y'a ye yɔrɔ kamera minnu bɛ yen olu bɛ maaw kɔlɔsi i bɛ don baarakɛyɔrɔ la i b'i ye i bɔtɔ fana i b'i ye a jala k'a fɔ cɛ in a sisan a bɛ se san 30 ni kɔ walima san 38 ɲɔgɔnna a b'o de la den 2 o b'a bolo a furulen don
lemana kunnafoni y'a yira k'a fɔ Sphinx ko ale yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o ye k'a fɔ caméra de surveillance o bɛ groupe Sira Mali ale da la ACI 2000 yɛrɛ la min filɛ nin CFAO ale fanfɛla la ko septembre kalo tile 30 tɛmɛnen juma nɛgɛ kanɲɛ 8 waati Mamadu Kuyate ale nana ka na baarakɛyɔrɔ la a dontɔ video surveillance o y'a ye a dontɔ kɔfɛ a tilala ka bɔ a na kɛ a munumunu na baarakɛyɔrɔ in a fanfɛla fɛ o y'a sɔrɔ a bɛ telefɔni ci de la a bɔtɔ o y'a sɔrɔ telefɔni b'a tulo la a na kɛ a tilala ka bɔ tuguni ka munumunu ayiwa baarakɛyɔrɔ in da fanfɛlaw la o caméra kelen o fana ye a ye limana o don ka bɔ furancɛni de la dɛ ko Mamadu Kuyate a ma se ka ye fo an bɛ waati min na i ko sisan a na kɛ telefɔni 3 o de b'a bolo kelen o b'a bolo a tun bɛ ka weleli kɛ n'o ye fila tɔ o bɛ a ka mobili kɔnɔna la mobili datugulen don o da la somɔgɔw kɔni y'o nɛgɛjuru sira fila in wele ka dɛsɛ fo ka taa o telefɔni ka olu kuranw ban pepewu a tɛ ka sɔrɔ bilen fiyewu yɛrɛ k'a ta o don limana fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan min ye Mamadu Kuyate a ma se ka dɔn a taara yɔrɔ min na halisa sɛgɛsɛgɛliw sababu la somɔgɔw minnu bɛ yen n'olu y'a somɔgɔw ye olu welela ka na u ɲininka polisiw fɛ nka hali sisan limana olu kɔni ma se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a la nin kɔni ye waleya ye waleya min ni ayiwa maa t'a dɔn a bɛ taa laban min na nka ala ka laban hɛrɛ la dɛ Batoma Sisoko ale de ye fasiri kɛ an ye nin bɔ le Sphinx ale kɔnɔna la o mana bɔ yen face de semaine le challenger limana an bɛ don a kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni ale ye a y'a yira k'a fɔ ko cakɛda dɔ b'an fɛ yan kɛnyɛrɛye cakɛda don n'o kama complexe industriel Sadasi SA ayiwa nin baarakɛlaw caman de bɛ yen minnu bɛ ka u ka juru ɲini u ka ɲɛmɔgɔ la a bɛ se $35,000 ɲɔgɔnna de ma o juru o y'u ka sara ye a bɛ ayiwa u ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ la ni o ye Tayiru Si ye Tayiru Si bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ maa min don limana ale kɔni bi na a b'a ja baarakɛyɔrɔ in na baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ don nka k'a fɔ de ko baarakɛlaw ka juru bɛ ale la o ma se ka faamuya fiyewu ko kabi san 2020 fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan le challenger y'a yira k'a fɔ a bɛ dɔw yɛrɛ ta ye kalo 8 dɔw ta ye kalo 12 ye o sara juru de bɛ ayiwa nin baarakɛyɔrɔ in ɲɛmɔgɔ la a kɛlen bɛ sababu yɛrɛ ye bi baarakɛla caman bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ye baara bila dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna segin ka taa baara kɛ bilen fiyewu lemanaw nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye min bɛ baarakɛyɔrɔ in kan bi k'a fɔ de ko nafoloko ntanya don wa ayi o tɛ k'a fɔ de ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ baarakɛyɔrɔ in kan n'o ye complexe industriel Sadasi SA ye gɛlɛya wɛrɛ t'a kan dɛ lemanaw ko ban yɛrɛ de don ka baarakɛlaw ka hakɛw di u ma sabu fasiri ka kuma la ko kabi cakɛda in sigira sen kan lemanaw maa minnu bɛ yen ni olu sen b'a la n'o ye actionnaire ye olu ka nafolo caman bɛ a la waati dɔ la fana cakɛda in sigili sen kan min ye BNDA ye Banque Nationale Développement Agricole o ye juru dɔ don u la a bɛ se $140,000 ma o bɛ ka baara kɛ ni o ye ka taa se lemanaw min bɛ tali kɛ hali cakɛda in yɛrɛ sigili waati min na o y'a sɔrɔ nafolo min b'u bolo ka daminɛ san 2018 ka na bila bi la ni Sud-Afrique cakɛda dɔ bɛ yen n'u kama ko Industrial Development IDC o fana ye wari dɔ d'u ma euro wari $14,000,000 limanaw k'u ka se ka baara dɔw bɛ yen u ka se ka olu laban nin bɛɛ ye nafolo ye nafolo minnu bɛ yen limanaw ni ayiwa complexe industriel Sadasi bɛ ka baara kɛ n'a ye nka k'a fɔ de ko baarakɛla maa damadɔ ka juru b'u la a bɛ se maa 10 sigiyɔrɔma caman ma minnu ka juru bɛ ninnu na nka nafolo ninnu sen tɛ ka sara baarakɛla dɔw y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni dabali bannen don nka olu ye ko in bila min kan o ye k'a fɔ de baarakɛlaw yɛrɛ de ayiwa a tɛ ka se ka labaara ka ɲɛ n'a bɛ fɔ min ma ko mauvaise gestion nafolo tɛ don a don yɔrɔ la hakɛ minnu bɛ yen n'o kan ka di a tigilamaw ma o tɛ ka di a tigilamaw ma lemanaw a jarala k'a fɔ n'a ma kɛ ni baarakɛyɔrɔ yɛrɛ taabolo juguya ye ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ se ka da la k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ in k'a bɛ dɛsɛ ka baarakɛlaw ka sara di u ma ko cakɛda in waati dɔ yɛrɛ la ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la min ye a ka minisiri min bɛ yen n'o tun bɛ usine ko kunna Mohamed Ag Ibrahim ale yɛrɛ taar'i ɲɛ da nin cakɛda in kan usine belebele in kan lemanaw o ye foli di usine ma sabu k'a ka baarakɛyɔrɔ cogoya ka ɲi wa a bɛ baara kɛ cogo min na ka maaw bila u ka hakɛw kɔnɔna la o fana dɔnnen don o foli dir'u ma o waati la nka ka n'a ye k'a fɔ bi Sud-Afrique u ka cakɛda min bɛ yen n'u kama IDC o ye danaya da u kan lemanaw o danaya o tiɲɛnen don bi baarakɛla minnu fana bɛ yen n'o bɛ baara kɛ nin cakɛda in kɔnɔna la complexe industriel Sadasi SA
olu fana ka hakɛw bɛ ni cakɛda in na limana ko tiɲɛna a ko sin a tɛ se ka faamu cogoya si la k'a fɔ don ko nafolotanya don nafolotanya tɛ nafolo b'u bolo i n'a fɔ fo k'a fɔ a to ten o dun bɛ baara min kɛ limana o de ye contreplaqué olu dilanli min bɛ dilan ni malokala ye limana wa o dun ye usine fɔlɔ nin y'a usine fɔlɔ de ye Mali la yan maa min don usine min n'a bɛ baara kelen kɛ Mali la i b'a sɔrɔ u ka sɔrɔ ka bon kosɛbɛ baarakɛlaw kɔni bɛ wulikajɔ la a bɛ se maa caman ma minnu bɛ ka u ka saraw ɲini a bɛ se $35,000 ma an bɛ waati min na i ko sisan a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakali la ayiwa ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ an n'u lakali aw ye o kuma aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ